Ministru ka ni ndoko franchise la dala nyakon sigi senga kunungo alamsa Desamuru kalo kile mugan amadu nyamere bena nyefolike akono kumawla UNT mawya yira kafo ubinata kile sabagere bula mimena damne janvier kalo kile kononto natala ya samsi ka family ke tana yere yimunye ansiranka makoro doma ali bena nyefolike okan nunu de kuna fununa bakuruba wi amena dofra munu kan ka doma amado kafo obela jeli ko manendo kani wakati nunu kono ni oye kuna funi wakati we kayirola kafo ni akuma sele kape bi jumado ya ma arabil sani klitan saba ijira bakele kemenani ani binani anga jamana ministry uka la dala nyokonye sigi senga ube minke dogokun kungo alamsa Desamuru kalo klemwa samba flani tan shekin konana anga jamana kuntigi yere daga yorola palela akene ka anga jamana nyama Elhaji Ibrahim Boubacar Keita yere kumbino amadu nyamile bina nyefolike akona kumawla dogokun Mali ministre be ladala ɲɔgɔn ye min kɛ anw ka jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso la ni an b'a fɔ ma ko palais de Kuluba kunungo alamisa a bɛn ni Desamuru kalo tile 20 san 2018 min ni an fila kɔnɔna na o sigi in kɔni kɛra a kɔni nana don jamana kuma kolo girin caman na ka se ka sigi kɛ o kumaw kan ni ye a kumaw yɛrɛ ta k'a lajɛ ministreso min sigilen don an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna lakanani ko ma ale kɔni nana walawalali kɛ k'a yira k'a fɔ finitigilaka minnu bɛ yen nɔ n'an b'u wele ko polisiw u ka se ka bila minɛ kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko statut des fonctionnaires de la police da kɔni nana don la ka walawalali kɛ o la walasa an ka polisilakaw yɛrɛ bɛ se ka bila minɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ wa polisiya yɛrɛ a kɛcogo ni maaw tacogo a la jateminɛ ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ministreso min sigilen don an ka jamana sɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogo min na ale kɔni ye hakili jagabɔ kɛ san 2017 Mali yɛrɛ nafolo kasabi minnu sɔrɔ mun kɛra an ka wari bɔtaw ye ani min kɛra sɔrɔta yɛrɛ ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ olu bɛɛ lajɛlen na nafolo ko ta kisa fanfɛla la u kɔni nana yira k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛra san 2017 kɔnɔna na ka se ka nafolo yɛrɛ kasabi caman sɔrɔ hali ni y'a sɔrɔ majɛ dɔw bɛ yen nɔ ministri yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la olu majɛ minnu kɔni kɛra san 2017 yɛrɛ kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ majɛ min yɛrɛ ni an b'a fɔ ma déficit budgétaire o bɛnna CFA miliyari 232 miliyɔn 200 bɔɲɔgɔnko de ma min n'u yɛrɛ tun kelen don ka jateminɛ k'a la k'a fɔ a yɛrɛ kɔni tun bɛ taa CFA miliyari 257 miliyɔn 69 n'i y'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ta k'a lajɛ a sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ majɛ min kɔni kɛra n'a bɛ fɔ ma ko déficit corrigé o bɛnna CFA miliyari 193 miliyɔn 456 francs CFA yɛrɛ la halisa ni ministreso kofɔlen ka ɲɛfɔcogo la wulikajɔw kɔni bolodalen don walasa sira min bɛ bɔ Zancɛbugu ka taa Kɔlɔnjɛba ka taa ani Kɔnɔwari yɛrɛ dancɛ la farankan minnu yɛrɛ bɛ se ka kɛ a baaraw la da kɔni nana don o la ni sigi kɛnɛ kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ ni yɛrɛ a siraba yɛrɛ ta k'a lajɛ i n'a fɔ a tako fɔlɔ kɔni tun bolodara cogo min na o de ye ka bɔ Zancɛbugu ka taa Kɔlɔnjɛba ka taa Kɔnɔwari yɛrɛ dancɛ la nka farankan minnu nana ye n'olu bɛna don baara kɔnɔna na o de ye ka bɔ Zancɛbugu ka taa Bisina o yɛrɛ bɛ taa kilo 75 bɔɲɔgɔnko la manaji bɛna bɔ olu siraba kofɔlen yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka taa se sira min yɛrɛ bɛ bɔ Bisina ka taa Kajana ka taa Kɔnɔwari yɛrɛ dancɛ la kilo 64 mètre 217 bɔɲɔgɔnko manaji fɛnɛ bɛna bɔ o sira kofɔlen kan olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ farankan ye min ni a bɛna di cakɛ bondaso min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ ma ko étape EGK nin baara fila in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna kalifa ale la kalo 4 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na baara kun fɔlɔ o de bɛ bɛn CFA miliyari 1 miliyɔn 45 bɔɲɔgɔnko ma baara kun filanan o bɛ taa CFA miliyɔn 838 bɔɲɔgɔnko ma halisa ministreso min sigilen don jamana yɛrɛ sɔrɔ yakubayali ma a kɔni da nana don siraba la min ni gɛlɛyaba bɔ o sirako la an bɛ don min ko bi o de ye ka bɔ Masina ka taa Jafarabe ka taa Tɛnɛnku o siraba in ka fɔ a baaraw ka lakurakuraya hali ni y'a sɔrɔ baara ninnu tun senna sumayara ka sababu kɛ lakanabaliya min sabatilen don anw ka jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan ni a yɛrɛ kilomɛtiri hakɛ bɛ taa kilomɛtiri 43 mɛtiri 700 bɔɲɔgɔnko n'o ye sira ye min ni a bɛ bɔ Masina ka taa Jafarabe bɛn kɔni kɛra o baaraw bɛɛ lajɛlen kan wa a yɛrɛ baaraw bɛna kalifa cakɛ bondaso min na o de ye CGGC o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ministreso min sigilen don jamana yɛrɛ kunnafoni koɲɛ ɲɛnabɔli ma ka taa se diɲɛ yɛrɛ dɔnni sen kura o bɛ se ka yakubaya cogo min na ale kɔni ye hakilina bɔ ka bi nin sigi kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ dɔnni
kɔni bɛ ka taa cogo min na a bɛ fɔ fɛn min ma ko signature électronique o de ye ka se ka i tɛgɛnɔ kɔni bila fɛn na ka sɔrɔ a ma kɛ ni bigi yɛrɛ an b'o min dɔn kɔrɔ minisiriso min sigilen don jamana baara ko ka taa se foroba cakɛlaw ka kɔɲɛ ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye hakilina dɔ ta k'a bila sen kan ni hakilina min bɛ tali kɛ yamaruya kɔni bɛ se ka d'u ma cogo min na n'u yɛrɛ bɛ se ka sariya kisɛ dɔw ta bari n'i ye wasadenw yɛrɛ ka wagati jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o kɔni bɛna fori sɔɔni sisan a bɛ fɔ wagati min ma ko session d'ordinaire d'avril 2019 yanni o wagati cɛ wagati furancɛ kɔnɔna na u kɔni bɛ se ka hakilina dɔw ta ani baara sen dɔw ta n'u yɛrɛ bɛ se k'o kɛ sariya kisɛ ka se ka o lawaleya hali n'i y'a sɔrɔ wasadenw kɔni ma ɲininka o hakilina t'a la minisiriso min sigilen don jamana yɛrɛ soko kɔɲɛ ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye hakilina bɔ ka bin kɛnɛ kan bari ale y'a yira k'a fɔ wulikajɔ kɔni bɛɛ lajɛlen kan ka bila sen kan walasa jamana in yɛrɛ kɔnɔna na du kelen o du kelen fɛrɛtɛ kelen bɛ se ka ɲini ka d'u ma cogo min na n'an k'o ma ko nimero o baara in bɛna bila sen kan jamana yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na hakaja kana se fo bamakɔ an yɛrɛ ma bari ni y'an ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ a dugukolo ko ɲagaminba de b'a la nin wagati laban ninnu na nin baara ninnu mana bila sen kan a b'a to du o du walima dugukolo o dugukolo kɔni bɛ yen nɔ nimero kelen na di o dugukolo ma minisiriw ka nin sigi kɛnɛ kan da kɔni nana don jɔyɔrɔ falenw kɔni na n'i ye minisiriso ta k'a lajɛ min yɛrɛ ɲɛsilen don an ka jamana finitigilakaw ka kɔɲɛ ɲɛnabɔli ma ani an ka kɛlɛkɛcɛkɔrɔw o minisiriso min ɲɛsilen don sanfɛ kɛlɛko kɔɲɛ ɲɛnabɔli ma o ɲɛmɔgɔba danga ale kɔni kɛra colonel major dawuda danbele minisiriso min sigilen don an ka jamana yɛrɛ mara bɛ se ka cɛman bɔ cogo min na ɲɛmɔgɔso min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ ɲɛsilen don kalan yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na walasa an ka jamana yɛrɛ mara bɛ se ka cɛman bɔli o baara bɛ se ka sigi sen kan adama sisuma ale bilara o jɔyɔrɔ in na minisiriso min ɲɛsilen don an ka jamana lakanani ko ma yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko service de sécurité de protection civile colonel mohamed elmedi agu umar ale bilara o jɔyɔrɔ kɔnɔna na minisiriso min sigilen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔli ma mali ka lasigidenso min bɛ itali jamana kan a ka ladilikɛla fɔlɔ o kɛra baɲa ture mali ka lasigidenso min bɛ moritani jamana kan a ka ladilikɛla sabanan o kɛra usumani kida ye minisiriso min sigilen don an ka jamana seko ni a dɔnko bɛ se ka yakubaya cogo min na jama lajɛrɛkɛsoba min bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko centre international de conférence de bamako ni dɔw k'a ma ko ccb o ɲɛmɔgɔba kɔni kɛra seku disa ye mali yɛrɛ jabɔyɔrɔba n'an k'o ma ko centre national de cinématographie o kɛra an yɛrɛ cakɛɲɔgɔn ye modibo soare kunnafonidila don baara ninnu nana kuncɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ka dantigɛli ye jamana ɲɛmɔgɔ y'a ɲini jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔba fɛ a ka baaraw bila sen kan min b'a to jamana yɛrɛ sariya sunba n'a bɛ fɔ o ma ko révision constitutionnelle o bɛ se ka bila sen kan cogo min na ani yɛlɛmaba minnu bolodalen don jamana yɛrɛ kɔnɔna na o baaraw ka bila sen kan wa a ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara ye wa bɛɛ lajɛlen sen ka don a baara kofɔlen na nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ min kɛra kununko alamisa minisiriw ka lajɛrɛ kɛnɛ kan an b'a mɛn an ka kumaw la ani an ka makɔrɔbaw da ko tana yɛrɛ ye mun fɛn ye yaasa an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la an wulila ka se an ka makɔrɔ dɔ ma ale ye donsokɔrɔ ye ale tɔgɔ de ye ko tasalo tarawele an wulila ka sa ma yaasa a bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye tana yɛrɛ ye mun fɛn ye jamila tarawele n'a ka jatala mundir jile teleɲɛta tɔgɔ la u ni tasalo tarawele ye barosigi kɛ tana kan a yɛrɛ ka so seereya minnu sɔrɔla o la an k'o lajɛ jamana ɲɛta ti sabati ni an m'an wasa don an ka danbew ni an ka kokɔrɔw la walasa an bɛ kɛ an yɛrɛ ye wa fɔlɔ tana kun tɛ tiɲɛ nka an bɛ don min na i komi bi tana dɔlen bɛ anw bolo wa yalima tanako in tiɲɛ b'a la wa tana suguya min bɛ a bɛ tɛnɛ ba naani bɔ bɛɛ n'i ta de don par exemple n bɛ assemblée dɔ d'aw ma sisan n kɛra n tɛnɛ yɛrɛ kan mun tɛnɛ ye n kɛra ye o tɛnɛ nana cogo di bamba k'a taara marifa jɔ ka ji kɛ foroko kɔnɔ k'a bɛ taa kungo kɔnɔ bamba de nana gosi ka yɛlɛ n'a ye ka jigin n'a ye ka taa bila a yɛlɛ la a selen bamba fila nana kɛlɛ ka da la dɔ mana na dɔ gosi o b'o sama ka t'o bila woyo fɛ yɔrɔ dɔ la o dɔ b'i tilen ka na a tora la fɔ kuma lasurunya ma aw ka taa ka surun kuma lasurunya ma fɔ n kɛrɛnin nana bɔgɔ sumalen jigin a kan a y'i kun kɔrɔta k'o lajɛ ka kabakolo fiyɛ ye a ye muru bɔ a kun k'a tɛrɛntɛ k'a vuguba fɔ ka bɔ o nalen o ko k'ale ci o ci n kɛrɛ m'a kisi wa k'ale ci o ci k'o kana n kɛrɛ dun tun o n kɛrɛ tanaw bɛ yen n kɛrɛ ni kelen nin o tanaw bɛ yen bɔn dɔw ta ye pɔliyɔ ye taw tɛ suratɛ dɔw ta o ye taw tɛnɛ sɔrɔla cogo di kuru de firila n'a ye kuru firilen n'a ye ba kɔnɔ taw de nana don a kɔrɔ ka wuli n'a ye ka t'i jɔ n'a ye fɔ kongonda la fɔ ka dugu jɛ dugu jɛlen
mugu y'a ye kuru min firila kunu cɛ kelen min tun b'a kɔnɔ a tigi n'a ye olu nana ka na a lajigin k'a bila kuru kɔnɔ kabini o kɛra dɔrɔn taw tununa taw ye komi korokara taw kununen u y'a ɲininka k'e tun ye mun kan nin k'ale tun ye gabakuru dɔ de kan jijukɔrɔ gabakuru dɔ kan ko jijukɔrɔ gaba tɛ dɛ ko taw de don o fana ko k'ale ci o ci ko la tɔɔrɔ kana se taw ma tana de bɛ ninnu cogoya la tan ka taa bɛɛ n'i ka tana don i bɛ min dɔn i b'o de fɔ an bɛ se k'a ta sisan ne bɛ min dɔn a la a tɛ ban fɔ la tana ko ye jamana nin yɛrɛ ta anw yɛrɛ ka jamana tariku a sɛbɛse yɛrɛ dɔ de ye tana ye. Tana matarafa baliya kɔlɔlɔw ye yɔrɔnin kelen ye halalaw bolo. Tana ninnu matarafa baliya tana kɔlɔlɔ mun b'a la e m'a ɲɛ wa wari dun maloya t'an na bilen hali ne ma 1000 di masa taa di jire mɔ e b'o dun a taa solo tun 1000 di ma ko n kana ji ma dɔ o y'o bannen ye nka ne y'a dun nin bɛɛ tana matarafa baliya maloya t'an na jɛnɛya maloya t'an na nkalontigɛ maloya t'an na dunbali dun maloya t'an na o bɛɛ de ye tana ninnu matarafa baliya ye nka tana ninnu matarafa baliya a kɛ jugu aw fɛ duguba kɔnɔ yan ka tɛmɛ anw ka burusi kɔrɔ bari anw ta ye dugu nin tiɲɛni ye i y'a kɛ dɔrɔn dɔ bɛ bila i la k'i lakeri. Wa anw ka jamana sigi ka fɔ yɛrɛ kɔni baaraw la fɛn min ye siyaw ni ɲɔgɔn cɛ tanaw fɛnɛ kun bɛ yen nɔ waasa sigi o bɛ se ka kɛ lafiya la cogoya min na. Siyaw ni ɲɔgɔn cɛ o tana o ye ko ɲuman dɔ ye par exemple anw ni jaraw ta anw ni jara parce que an bɛ kuma o de kan anw ni jaraw ta o kɛlen ka sɔrɔ jaraya mana kɔnɔya de tun bɛ yen o de sɔrɔla anw bɛnbakɛ ka do mamuru kɔnɛ k'o to fanga la do segi min ye Umu Sankare ka hôtel kɔfɛ sigi ni an ka sinankunya buruju anw ni jaraw cɛ sinankunya buruju de ye sigi ni o b'a fɔ la ko kɔnɛ tɛ kɛlɛ min na kɔnɛmusoden tɛ kɛlɛ min na ko kɛlɛ kɛla fɛlɛ bolo gansan ye anw ni kɔnɛlakaw la sinankunya nana de fo kana jaraw bɔ kɔnɛw rɔ kana togolaw b'u la kɛ kanute b'u la kɛ ndaw b'u la siya caman b'u la nka anw n'u bɛɛ bɛ sinankunya kɛ ɲɔgɔn fɛ o sinankunya dɔ ye. An ka an yɛrɛ dɔn walasa diɲɛmaa bɛ se ka an bonya cogoya min na bawo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa o maa waasa i kɔni bɛ taa ɲɛ fo ka taa sɔrɔ e b'i bɔ yɔrɔ de dɔn. Union nationale des travailleurs du Mali UNTM olu y'a yira k'a fɔ u bɛna taa tile 3 grève la min ni o bɛna daminɛ janvier kalo tile 9 ka taa bila a tile 11 na san 2019 ka sababuya kɛ u ka laɲiniw kɔni bɛɛ lajɛlen sɔrɔbaliya ye ni y'u ka laɲiniw yɛrɛ jateminɛ k'a ye u ka laɲini 12 bɔɲɔgɔn u bɛ kumana olu de kan Amadu Ɲamili bɛna walawalali kɛ o la. Ka kɛ ni Mali yɛrɛ cakɛlaw ka baarabila ye anw ka jamana kɔnɔna na ni wagati laban ninnu na. Mali cakɛlaw ka foroba tɔnba min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Union nationale des travailleurs du Mali bakurubayalen na n'an ko a ma ko UNTM. Olu kɔni ye bataki ci minisiriso ma minisiriso min sigilen don jamana yɛrɛ baara ka taa se foroba cakɛlaw ka kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma. Ka fɔ olu kɔni bɛna baarabila kɛ baarabila min ni a kuntagala bɛ taa tile 3 bɔɲɔgɔnko la. N'i ye o baarabila yɛrɛ jateminɛ k'a ye i bɛna ye k'a fɔ a bɛna daminɛ janvier kalo yɛrɛ min natɔla don san 2019 o tile 9 baarabila kɔni bɛna daminɛ o la baarabila min ni a kuntagala yɛrɛ bɛ taa tile 3 bɔɲɔgɔnko la bari n'i y'u ka sɛbɛnfuraw yɛrɛ ta k'a lajɛ laɲini 12 bɛ yen nɔ minnu n'u kɔni y'o kɛ jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso la walasa o laɲini 12 yɛrɛ bɛ se ka di u ma cogo min na n'i y'o laɲini 12 yɛrɛ ta k'a lajɛ o kumana gɛlɛya minnu kan o de ye baarakɛla minnu gɛnna ka bɔ baara la n'u ka hakɛ ma d'u ma cogo si la olu ka hakɛw bɛ se ka ɲini cogo min na ka di u ma ani an b'a fɔ cakɛla minnu ma ko partant volontaire à la retraite n'o de ye k'a fɔ maa minnu kɔni ye baara bila u yɛrɛ ka se ka taa sɛgɛn lafiɲɛ bɔ la olu fana ka nafolo kasabi min bɛ jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso la o fana bɛ se ka di u ma cogo min na n'i ye an ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ nin wagati laban ninnu na lafasalikɛ tɔn minnu bɛ ka sigi anw ka jamana yɛrɛ baarakɛyɔrɔ la gɛlɛyaba de b'a la o de y'a to UNTM fana ko hakɛ ka di baarakɛlaw ma walasa u yɛrɛ bɛ se k'u ka lafasali tɔnw sigi an ka baarakɛyɔrɔw la cogo min na n'i ye jateminɛ kɛ halisa u ka ɲinifɛnw kɔnɔna na u nana yira k'a fɔ an ka fura dilanyɔrɔba min tun bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko IMPP olu baarakɛlaw ka hakɛ o ka se ka ɲini ka di u ma halisa n'i ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ baarakɛlaw foroba cakɛlaw ka taa se kɛnyɛrɛ kɛbaw ma gɛlɛyaba de bɛ kɛnyɛrɛ kɛbaw ka ni wagati laban ninnu kɔnɔna na hali ni y'a sɔrɔ dɔ farala foroba cakɛlaw ka sara kan nka fɛn min ye kɛnyɛrɛ baarakɛlaw dɔ kɔni ma fara olu ka sara kan o b'a ɲini jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso fɛ dɔ ka fara kɛnyɛrɛ baarakɛlaw olu ka sara fɛnɛ kan walasa u yɛrɛ bɛ se k'u ka denbaya dahirimɛ ta cogo min na halisa Mali baarakɛlaw ka forobatɔn min filɛ nin ye a ka ɲininiw ni a ka laɲiniw kɔnɔna na a ko n'i ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ sisan i b'a ye k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen de sɔngɔ ka gɛlɛn
u b'a ɲini jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso fɛ dɔ ka se ka bɔ fɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔngɔ la. U ka ɲininiw hukumu kɔnɔna na halisa u y'a yira k'a fɔ baarakɛlaw kɔni bɛ taa, n'i ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ, an ka baarakɛlaw bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la wagati min na, siw fɔfɔlen don ɲɔgɔn kɔ, wa u y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na siw yɛrɛ ka damakɛɲɛ walasa n'i bɛ baara bila i kɔni ka se ka baara bila, a bɛ fɔ min ma ko égalité des âges de départ à la retraite. Halisa Mali baarakɛlaw ka forobatɔn a ka ɲinini Mali yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko fɛn min ye nɛgɛsira yɛrɛ baarakɛlaw n'a bɛ fɔ o ma ko chemin de fer maaw, olu ka hakɛ o ka se ka ɲini ka di olu ma cogo bɛɛ lajɛlen na walasa u bɛ se k'u ka denbaya dahirimɛ yɛrɛ ta cogo min na, ka tila ka baara wɛrɛ bila sen kan, baara wɛrɛ minnu b'a to denmisɛnninlakaw kɔni caman bɛ se ka ta baara yɛrɛ la cogo min na jamana yɛrɛ kɔnɔna na. A ma kɛ fɛn fɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don ka janvier kalo san 2019 min ni an kundalen b'a kan, o janvier kalo tile 9 ka taa bila tile 11 na. Wulikajɔ jumɛn bɛna kɛ jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka se ka nin hakɛ kofɔlen ninnu ɲini ka di ni forobatɔn in ma? Nin ye ɲininkali ni maliden bɛɛ lajɛlen bɛ ka nin kɛ i yɛrɛ la bi. Jɛkulu min sigilen don yaasa fɛn min ye accord de paix ye ka o lakɔlɔsi ka a baaraw sigi sen kan, u y'u ka sigi 30nan kɛ a kɛnɛ kan. Fɛn min ye an ka ministre ɲɛma Sunjata Mayiga ale tun bɛ yen nɔ, wa a yirala ni kɛnɛ ninnu kan k'a fɔ ko fɛn min ye ni sariya sen ye accord de paix kɔnɔna na, a yirala ko baara ninnu kɔni tɛ ka taga ɲɛ cogoya si la, bari u ye bɛnkan minnu kɛ, bɛnkan ninnu kɔni tɛ ka bɔ a sira fɛ. Ali Kulibali bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan. Mali kunkanko kibariyaw la jirala k'a fɔ jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ ni u b'a a jɛkulu wɛrɛ wele ko CSA ni dɔw ko le comité de suivi de l'accord, a jirala k'a fɔ ko olu kun kan ka lasigi dɔ kɛ, u ka lasigi ni u b'a lasigi yɛrɛ wele ko session ordinaire, a sigi ko 30nan ni o kun kan ka kɛ Bamako, fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnɲɛna u bɛ yɔrɔ min wele ko Crèche de Badalabugu. O de hukumu kɔnɔna na sa a ko o lasigi yɛrɛ kɔnɔ maa min ye lasigi yɛrɛ bɛɛ denfaya bi maa min bolo ni o y'a ɲɛmaa ye, o de ye Algérie lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ n'o ye monsieur Ahmed Boutachi ye. Jirala k'a fɔ ko ale de kun bɛ ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔ. Maa min fana kun bɛ kɛnɛ kan ni o y'an ka ministre dɔ ye, Mali ministre min ka baara ɲɛsinnen don bɛn ani keleya kɔni ko ɲɛnabɔli ma n'o ye monsieur Lassina Bouare ye, ko ale kun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se bamaci kulu minnu bɛ yen ni u y'o tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn kɔni na ni u ye sema fo ka taa se plateforme maaw ma. Jirala k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan. O de hukumu kɔnɔna na sa jirala k'a fɔ ko fɛn min ye CSA a ɲɛma n'o ye Algérie lasigiden ye, a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko nin lasigi ninnu kɛla sababu ye fɛn min ye bɛn ani keleya min bɛ ka ɲini Mali kɔnɔ olu ko bɛɛ ka taa ɲɛ, ko barisa u bɛ min wele ko autorité intérimaire, olu lasigiw de y'a to ni o ko bɛɛ lajɛlen sela ka sigi sen kan. Fɛn min ye an ka ministre ye Lassina Bouare, ale fana y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali yɛrɛ bi yɔrɔ min na bi, Kidali maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli ka se Kidali bi ka sababuya kɛ lasigi ninnu kɔni sababuya la. O kɔfɛ fɛn min ye lasigi ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ, fɛn min ye CSA o ɲɛma ni o ye comité de suivi de l'accord ye fo ka taa se fɛn diɲɛ seleke naani jɛkulu min bi Mali kɔnɔ ni o ye ONU ye, olu ka maa dɔ o ye maa minnu ci ka taa a kɛnɛ kan ni u b'a wele ko représentant spécial adjoint du secrétaire général des Nations Unies ni o yɛrɛ tɔgɔ ye Jean Adamson ye. Jirala k'a fɔ olu ye kunnafonidilaw kɔni wele yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. O de hukumu kɔnɔna na sa u ka kumaw kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ bɛn ani keleya min bɛ ka ɲini Mali kɔnɔ, ko n'i y'a jateminɛ kɛmɛ sira la fɛn min ye a kɔni bɛ ka taa ni 90 kɔni bɔɲɔgɔnko ye, o bɛn bɛ ka sɔrɔ Mali kɔnɔ, ko barisa ko n'i y'a jateminɛ fɛn min ye DDR ye, démobilisation désarmement et réinsertion, o baaraw bi sen kan wa u bɛ ka taa fɛn min ye sira ɲuman kɔni kan. O de hukumu kɔnɔ u ka lasigi y'a to hali sisan fɛn min ye Mali yɛrɛ kɔnɔ ka maaw lasigi kumaw bɛɛ yaasa u ka se ka kuma gɛlɛya min bi Mali kɔnɔ, ko nin bɛɛ ye koba ye ko min kɔni folikan ka kɛ ko minnu na kosɛbɛ. Wa a ka kumaw kɔnɔ hali sisan fɛn min ye a ka kumaw kɔnɔ a ko ale ka jɛkulu yɛrɛ ye jɛkulu min ye, bɛna kɛ don dɔ la ale ka jɛkulu ni o tɛna mɛn yɛrɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ u na wuli ka jɔ kɛ ka don Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ale kuntilenna ye min ye ani u ka lasigi a bɛ kɛ min kama yaasa bɛn min ka sabati se ka se malidenw bɛɛ lajɛlen ma k'o ɲɛfɔ maaw ɲɛna cogoya min na. De hukumu kɔnɔna na sa ɲininkali sɔrɔla ka kɛ Mali ministre n'o ye Lassina Bouare n'ale ka baara ɲɛsinnen don bɛn ni keleya ko ɲɛnabɔli ma, ko fɛn min ye bamaci kulu dɔw kɔni kun kɛmɛ ka taa fɛn min ye taa Kidali kɔni dala minɛ k'a jira k'a fɔ ko o yɛrɛ nata u bɛ ka min wele ko DDR ko olu yɛrɛ kɔni na o sen don a la ni a kun kɛla gɛlɛya ye. Ale hukumu kɔnɔna a ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ maa bɛ yen n'i b'a fɛ ka segin ka na Mali de kɔnɔ, Mali yɛrɛ de kun kɛmɛ k'i bolo jan bɛɛ lajɛlen ye maliden bɛɛ lajɛlen ye minnu b'a fɛ ka segin ka na Mali kɔnɔ yaasa u ka na yaasa an ka se ka Mali kɔni kɛ dilan cogoya min na, ko nin ye maliden bɛɛ lajɛlen ka hakilila ye ani maa minnu bɛ ka bɛn ani keleya ɲini Mali kɔnɔ, nin de y'o bɛɛ lajɛlen kɔni ka hakilila ye. Olu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka jamana kɔkan kibaruyaw an ka je k'o lajɛ.
Senegali jamana kungango kibariyaw la ni belajeliba kalama cogoya mina ka mairie kɔrɔ n'u ye kalifala sali ye a jirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen a kun ɲagila Senegali kiribulon dɔ fɛ ni u b'a wele ko première instance ni olu kun y'a ɲagi k'a fɔ ko a na san 5 bɔɲɔgɔnko kɔni kɛ kaso kɔnɔna ka sabuya kɛ ko a ye jamana kasabi a y'a buruja a ye jamana kasabi dun ka soɲɛ k'a dun o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye kalifala sali ye ko a kun ɲagila ko a na san 5 bɔɲɔgɔnko kɔni kɛ kaso kɔnɔna o de hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko kumaw bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen fɛ Cour suprême ale fana kɔni ye weleli bila fɛn min ye kalifala sali o journaldobaw olu ye weleli bila fɛn min ye Cour suprême ni u y'u ka kiribulon sanfɛ kiribulon ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu kɔni ye o de hukumu kɔnɔ kalifala sali ka journaldobaw n'u ye avocaw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛn min ye kalifala sali min y'a se nin yɔrɔ in na k'u bɛɛ lajɛlen fɔ nka u tilala k'a jira fana min yɛrɛ y'a to olu kun ma jɛn ko min fɔlen filɛ kalifala sali ma ani u kɛmɛ ka ɲagi min ta ka ɲɛsin a ma u ma jɛn n'a ye ko barisa kalifala sali a lamɛnna don min na u y'a wele fanga na cour ni u b'a wele première instance u y'a wele don min na ka taa a lamɛn ko o don y'a sɔrɔ olu kun tɛ o yɔrɔw kɔnɔna ko barisa u y'a sɔrɔ olu min y'a ka journaldobaw ye olu kun ti a kɛnɛ kɔni kan o tilala k'a jira fana k'a fɔ ko gɛlɛya min tala ka se kalifala sali ma ko olu ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye jɛkulu min na ni u b'a wele ko CEDEAO ani maa minnu bi o kɔnɔ ni olu fana ka baara ɲɛsinen don kiiriko ɲɛnabɔli ma a jirala k'a fɔ ko olu ka kumaw kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko jalaki min tala ka ɲɛsin kalifala sali ma ko a jalaki ko seereyabaw t'a bolo ko a man kan ka kɛ ko a kɔni ti sariya kɔnɔ fiyewu ko o de hukumu kɔnɔ ni jamana kelen kɔni bɛnna k'a fɔ ko karisa ye nin baara masina kɛ ni jamana caman ni olu ka jɛkulu ko nin baara in a man ɲɛ ko a kan ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ de a kan ka wuli ka bɔ yen o sariya man kan ka boli tuguni ko de hukumu kɔnɔ fɛn min ye kalifala sali ye a kan ka bila a man kan ka datugu o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye jamana yɛrɛ journaldobaw ye n'u ye jamana ka avocaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko kalifala sali ka journaldobaw ko u ka don gafe yɛrɛ kɔnɔ gafe min bɛ yen n'u kɛmɛ ka kalifala sali jalaki o kɔnɔ ko ka don o kɔnɔ ko ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna o kana taa o kɔni gulo fɛn wɛrɛw la ko o bɛna o ɲɛfɔ maaw ye o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye maître Yerim Cham ye ale ko kalifala sali ka journaldobaw ko o ti tiɲɛ kan fɛn min b'u bolo ko o kɔni ti tiɲɛ kan o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye Cour suprême olu ka maaw olu sɔrɔla ka kalifala sali ka a ka kiiri ka bɛɛ lajɛlen kɔni bila ka janvier kalo tile 3 kɔni kɔnɔ a jirala k'a fɔ janvier kalo tile 3 kɔnɔna na fɛn min ye kalifala sali ye ko o don a n'a dɔn k'a fɔ ni a kan ka kaso kɔni kɛ san 5 walima a tɛna'o kɛ ko nka sanu yɛrɛ cɛ fɛn min ye kalifala sali ye a kɛmɛ k'a ka gafe kɔni bila k'a fɔ ko kalafili jamanasigi kalafili min bɛna kɛ Senegali ko ale yɛrɛ na kɛ o cɛbɔ dɔ ye ko nka fɛn min ye cour kɔni ye ni o ye conseil constitutionnel maaw ye olu kɔni bɛ ka a ka o gafe lajɛ n'a sɔrɔ a ka kan ni jamana ɲɛmaaya ɲini kɔni ye Congo RDC kunganko kibariyaw la ni fɛn ye jamana masakɛsigi kalafili min kun kan ka kɛ Congo n'u ye présidentiel ye n'o kun kan ka kɛ décembre kalo tile 23 a jirala k'a fɔ ko fɛn ye ni kalafili kɔni ye ko a bɔla a duwakɔrɔ ni fɛn ye duwakun kelen bɔɲɔgɔnko ye ko o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn ye kalafili ye ko a na taa kɛ fo décembre kalo tile 30 san 2018 kɔnɔ ko o de hukumu kɔnɔna na sa jɛkulu min bɛ ni u b'a wele ko commission électorale nationale indépendante n'u ye seni ale sɔrɔla ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye min y'a to fɛn ye kalafili kɔni bɔla a jɔkɔrɔ u ka ɲɛfɔliw la u y'a jira k'a fɔ ko kalafili minɛw n'u ye machiniw ye fo ka taa se o bi min wele ko bulletin de vote ni maaw bi taa o tɛgɛ da gafe min kan ani maaw jaw bi gafe min kan ko o kun bilan bɛ so min kɔnɔ ko o so de jenina ni nin minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ye ka sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen jeni ko k'a sɔrɔ fɛn ye nin minɛn ninnu kun ye ko kun kan ka taa o ka n'u ye Kinshasa ye ko a kun kan ka taa o yɔrɔw de la ko olu minɛw bɛɛ lajɛlen kɔni jenina ko nka fɛn ye o ka bulletin de vote o miliyɔn 4 bɔɲɔgɔnko ko o fana kan ka se fɛn ye Kinshasa Congo sibiri nata in o de hukumu kɔnɔna ko o de y'a to u ye kɔni ye kalafili bɔ a duwakɔrɔ ni duwakun kelen bɔɲɔgɔnko ye o de hukumu kɔnɔna fanga sinamatɔ maaw ye olu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna fɛn ye Jean-Pierre Bemba ni o ye MLC o ka maa ye n'a ale yɛrɛ ka dɛmɛ ta bɛ ka ɲɛsin Martin Fayulu ma k'a fɔ ko a na o kɔni dɛmɛ ale y'a jira k'a fɔ ko o filɛ ka kuma min fɔ nin ye ko nin si tɛ tiɲɛ ye ko barisa u ko yɔrɔ min jenina o tɛ se ka minɛ kelen kɔni jira k'a fɔ ko nin kun ye machine ka minɛ dɔ ye ni o jenina walima u bɛ se ka gafe dɔ jira k'a fɔ nin bɛɛ kun ye kalafili gafew ye nka fɛn ye tasuma ye nin bɛɛ jeni ko fɛn ye seereya foyi t'u bolo k'a jira k'a fɔ ko nin minɛw kun bi nin so in kɔnɔ ni a jenina ko nin bɛɛ ye galon kumaw de ye o bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ sa maa wɛrɛ ye n'u ye fanga sinamatɔ maa ye n'u ye Samu Badi Banga ale y'a jira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ba a yɛrɛ ɲininka ko u b'a fɔ ko seni ko a tɔgɔ yɛrɛ min ye ko de commission électorale nationale indépendante o yɛrɛ kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye ale de bi kalafiliw kɔni ɲɛnabɔ a yɛrɛ sagoya la a yɛrɛ ani gulonnen tɛ foyi la o de hukumu kɔnɔna sa ko nka ale nana jateminɛ ko o kan ka nin tɔgɔ in ka yɛlɛma
yɛlɛma don a la k'a fɔ a ma de ko commission électorale nationale dictatoriale ko barisa ko n'i y'a jateminɛ ko u bɛ ka gɛrɛntɛ de sigi maaw kan u bɛ k'u yɛrɛsagoku baaraw de kɛ ko barisa ni nin ko masina n'a a kɛla yɔrɔ la i kan ka bɛɛ lajɛlen wele maaw ka sigi yaasa u bɛ se ka u ka sariya dɔ ta sariya min bi taa ni bɛɛ lajɛlen jɛnbɛn ni sariya min ye ko nka fɛn min ye seni maaw yɛrɛ u bɛ sin k'u sigi dɔrɔn ka sariya dɔ ta ni u yɛrɛ ye ko fɛn min ye u ka baara ninnu ko yuruguyurugu caman de b'a la ka olu kɔni ma jɛn ni nin ko in kɔni ye musolaka min fana bɛ yen n'u ye Marie José Ifoku Mputu ale fana ka ɲɛfɔli la a y'a jira k'a fɔ ko min kɛlen filɛ nin ye ko nin kɔni ye ko nɔgɔlen de ye ko barisa fɛn min ye seni o ye baara min kɛ u b'a fɛ ka dankari de kɛ kalafili in kɔni kan o ye ko min fɔ nin ye ko nin tɛ sariya ye fɛn min ye fanga silamatɔ maaw u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko min kɛlen filɛ seni kɔni bolo ko nin si tɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye wa fɛn min ye fanga maaw ye minnu bɛ fanga kɔni fɛ olu y'a jira k'a fɔ olu bɛ yɔrɔ min na hali sisan seni maaw olu ka danaya dan bɛ seni maaw kan hali sisan yaasa ka se ka kalafili in bɛɛ lajɛlen labɛn. Somali jamana kunkanko kibaruyaw la jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Burundi ye Burundi finitigi minnu bi Somali ni u bi fɛn min ye farafinna jɛkulutɔn ni u b'a wele ko Union africaine ni u bɛ olu yiruka sɔrɔsiw la ni olu bɛɛ lajɛlen bi Somali yaasa ka se ka lakana kɔni sabati cogoya min na ni u b'o finitigiw yɛrɛ wele ko Amisom ko a jirala k'a fɔ ko Burundi u ka finitigi minnu bi Somali fɛn min ye Uganda tɛmɛlen kɔ olu de ka finitigiw ka ca ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta kan fɛn min ye Somali kɔnɔ ko barisa u ka finitigiw bi t'u jɔ fo maa 5,000 ani maa 400 bɔ ɲɔgɔn ma o de hokun kɔnɔna na sa fɛn min ye diɲɛ seleke naani tɔnba n'u ye ONU ye o kun ye sariya dɔ ta ni u b'a a sariya yɛrɛ wele ko numéro 2431 yaasa ka se ka fɛn min ye finitigi minnu bi Somali yɛrɛ kɔnɔ ka se ka dɔ bɔ olu la ka sɔrɔ ka Somali yɛrɛ lakana to u ka finitigiw bolo cogoya min na finitigi minnu kun bɛ yen n'u kun bɛ ka labɛn fɛn min ye ONU maaw fɛ fo ka taa se Somaliyɛnw yɛrɛ fɛ yaasa olu na se ka u ka lakana kɔni ta san 2019 kɔnɔ cogoya min na a jirala k'a fɔ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a kun jirala k'a fɔ jamana fɛn fɛn bɛ yen n'u ka finitigi bi Somali olu ka finitigiw dɔnna bɔ nin bɛɛ lajɛlen la ka jirala k'a fɔ ko o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan finitigi minnu kun kan ka bɔ Somali ko o finitigiw kun kan ka t'i jɔ fo fɛn min ye finitigi 1000 bɔ ɲɔgɔn la jamana fɛn fɛn bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ka finitigiw kun b'o la ko nka u kana nana jateminɛ kɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Burundi ye Burundi ko nin finitigi 1000 o bɛɛ la olu finitigi 1000 na bɔ fɛn min ye Burundi finitigi 5000 ani 400 min bɛ a na bɔ olu la sabuya kɛ fɛn min ye Burundi finitigi minnu bi Somali ko minɛ ko b'u la minɛ minnu bɛ yen min bɛ se k'u yiru lakana ani ka fɛn min ye Somaliyɛn minnu bɛ yen n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka se ka olu fana lakana ko o minɛ ko gɛlɛya b'u la ko o de hokumu kɔnɔna na sa fɛn min ye ONU maaw ye o ye sariya ta k'a fɔ ko nin finitigi 1000 ko a bɛɛ lajɛlen na bɔ fɛn min ye Burundi finitigiw de la. Faransi jamana kunkanko kibaruyaw la jirala k'a fɔ waati dɔ la fɛn min ye maa dɔ wulila Faransi yaasa u na se k'u ka hakɛw ɲini ni an tun b'u wele ko fɛn min ye guloki nɛrɛmatigiw dɔw ko gilet jaune jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi wasadenw ye u ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka sariya dɔ ta fɛn min ye nin maa kofɔlen ninnu ye ka se k'u don u ka sariyaw kɔnɔ cogoya min na o de hokumu kɔnɔna na sa a sariya ni o yiriw y'a wele loi gilet jaune ni o ye guloki nɛrɛmatigiw ka sariya o de hokumu kɔnɔna na sa jirala k'a fɔ o kalata de senfɛ fɛn min ye Faransi wasadenw ye maa 100 ani maa 53 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu ye kalata ka jira k'a fɔ ko o kɔnɔna o ye gafe min dilan yaasa ka se ka maa ninnu don u ka sariya kɔnɔ ko olu sɔnna a ma maa 9 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu ko k'u ma sɔn nka maa 58 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu kɔni ye u y'u minɛ u ma sɔn ka kala ta a kɔni fɛ wa u m'a fɔ fana ko u t'a la fana o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko gafe in kɔnɔ min kan ka kɛ o ti dɔwɛrɛ ye o bɛ min wele ko u ka fɛn min bɛ yen ni o bɛ sara dɔ d'u ma ni o bɛ taa euro wari dɔrɔmɛ 100 bɔ ɲɔgɔn kɔ la ni u b'a wele ko 100 euro ji simic a jirala k'a fɔ ko o bɛna ɲɛfɔ dɔ kɛ sariya dɔ sigi sen kan ka kasabi dɔ kɔni bɔ ka se ka fɛn min ye baara dɔw bila sen kan yaasa fɛn min ye o ka fɛn min ye simiki in ye dɔ na se ka fara a kasabi kɔni kan cogoya min na o de hokumu kɔnɔna na sa o ye tilala ka wulikajɔ kɛ ka sariya dɔ ta fana o b'a min wele ko fiscal ni o ye impôt ka ko ɲɛnabɔli impôt bɛna kɛ cogoya jumɛn na a jirala k'a fɔ ko o ye wulikajɔ dɔ kɛ ka sariya dɔ fana ta o de kama o de hokumu kɔnɔna na sa o y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye o ka sara minnu bi di u ma ni o bɛ minnu wele ko heure supplémentaire o ti dɔwɛrɛ ye n'i bɛ ka baara kɛ fɛn min ye entreprise dɔ la cakɛyɔrɔ dɔ la n'a sɔrɔ i kan ka heure 4 de baara heure 4 kɔfɛ ni yɛrɛ ye sela ka heure 4 wɛrɛ fara kan ni o b'a wele ko heure supplémentaire ko o kɔni ko impôt tɛna sara o heure ninnu kɔnɔna o na tigɛ ka bɔ o ka impôt kɔnɔna o de hokumu kɔnɔna na sa o y'a jira hali sisan ka fɔ ko fɛn min ye u ka o saraw ye ni o ye heure supplémentaire a bi bɔ fɛn min ye euro wari 1000 la ka t'i jɔ fo euro wari 3600 bɔ ɲɔgɔn la
o de hokun kɔnɔna u kila ka jira tuguni k'a fɔ maa wuru bɛ yen ni olu ye minnu taala sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'u b'a wele ko retraité ko maa bɛ yen i bi min sɔrɔ i ka sɛngɛlafiɲɛbɔ wari n'u b'a wele ko pension n'a ti euro wari 2000 bɔ ko o na ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka o kɔni se o ma o tilala ka ɲɛfɔ wɛrɛ kɛ fɛn min ye finitigi minnu kun bɛ yen ni olu fana kun bɛ nin maa kofɔlen ninnu na fɔ ka taa se u ka marabolow ani cerclew bɛɛ lajɛlen ma ko o na olu maaw bɛɛ lajɛlen wari dɔnna fara olu fana ka saraw kan ni u b'a wele ko prime ko dɔnna fara nin bɛɛ kan wa u y'a jira fana k'a fɔ ko kasabi dɔ fana ko o y'o fana kɔni voté ni u ye kala ta o fana ye n'u bɛ taa jɔ fo fɛn min ye euro wari miliyɔn 330 bɔ ɲɔgɔnko la yaasa u na se ka don fɛn min ye maa ninnu ni u ye faransi maa minnu wulila ka fɔ ko u ma jɛn ni ko dɔw ye ka se ka o don u ka so kow ɲɛnabɔli ma cogo min na ni u b'a wele ko prix de logement ko ka se ka u bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o de hokumu kɔnɔ u y'a jira hali sisan ko fɛn min ye u ka tasumaso n'u ye énergie olu kow fana ko kasabi dɔw fana talen don o fana kama yaasa ka se ka o kow bɛɛ lajɛlen fana ɲɛnabɔ. Farikolo ɲɛnajɛ nasiraw la kulukurukaw fɛ yen nɔ jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Suède ani Tolansarama olu ye sigi min sigi sen kan ni ka a tɔgɔ da ko muso an ka taa u ye lajɛba kɛ yaasa fɛn min ye tenisi ye ka se ka o don ba la a kɛnɛ kan u ye conférence de presse kɛ ani ka tila ka yirali kɛ maaw la tenisi yɛrɛ koɲɛw la a kɛnɛ kan fɛn min ye Bakari Hari Mayiga ani Musa Jalo olu tun bɛ yen nɔ teliyata tɔgɔ la. Dolantan kunkanko kibariyaw la jirala k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen ni ale fana ka baara ye dolantan ani farikolo ɲɛnajɛ ko ɲɛnabɔli ye n'u b'a wele ko association sportive dolantan saramani a jirala k'a fɔ ko u ni maa minnu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ko ONG o ONG yɛrɛ tɔgɔ ye ko siwi u ye lasigi dɔ kɛ Kulukoro o lasigi kɔni kɔnɔna na o fɛn min y'u ka kuma jolen ni u b'a wele ko thème o yɛrɛ kun ye min ye ko fɛn min ye musolakaw k'u kɛ denkɛrɛfɛ kɔni ye dolantan kɔni na ko o ti ko bɛɛlen kɔni ye o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko nin ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan sa maa minnu kun bɛ yen fɛn min ye Kulukoro gouverneur ale ka ciden ko o kun bi kɛnɛ kan fo ka taa se an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye ka se ka dugumakolo kɔni dilan cogoya min na n'u b'a wele ministre du plan de l'aménagement du territoire ale tun bi kɛnɛ kan fo ka taa se Kulukoro maire 3e maire ko o fana kun bi kɛnɛ kan n'u ye maire sabanan ye wa jirala fana k'a fɔ maa minnu kun bi kɛnɛ kan o ye fɛn min ye o bi minnu wele ko yefegow fo ka taa se fɛn min ye maa minnu fana bɛ yen ni o ye fiɲɛtɔw ye ani adamaden fiɲɛtɔw ni u b'u wele ko les handicapés a jirala k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kun bi kɛnɛ kan wa jirala yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min ye handicapés ye olu ka lakɔliso kun kɛn bɛ ka maa 100 bila ka na o tɔgɔ la ko ninnu bɛɛ lajɛlen kun bi kɛnɛ kan a jirala fana k'a fɔ ko fɛn ye kuma ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ o ye jonjo kɔni di dɔw ma n'u b'a wele ko médaille fo ka taa se gafe dɔ ma n'u ye diplôme ye k'o di maa dɔw ma o kumaw bɛɛ tɛmɛlen kɔ a jirala fana k'a fɔ dolantala minnu kun bi nin kɛnɛ kan n'u b'a wele ko tennis olu fana sɔrɔla ka wuli ka jɔ kɛ fɛn ye ka se ka u seko ani dɔnko jira maaw la a jirala fana k'a fɔ olu kumaw bɛɛ kɔfɛ fɛn ye ko baara ninnu bɛɛ kun cɛla ni min fana kɔni ye u wulila o sela fɛn ye an bi yɔrɔ min wele ko stang n'u ye an ka seko ani dɔnko minnu bi Kulukoro ni u bilalen bɛ yɔrɔ min na o ye wuli ka jɔ kɛ ka se o yɔrɔ la yaasa ka se ka nin ko ninnu kɔni ka o larawe ani k'o lajɛ ani ka fɛn ye jira maaw la cogoya min na o tala o yɔrɔw kɔni lajɛ o de hokumu kɔnɔna na a kumaw bɛɛ balen kɔfɛ fɛn ye u bi association jɛkulu min wele ko ADMK o ɲɛma ale ye kuma ta sa ka sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye an ka bi activité a bɛ kɛra sport cadre kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ mais farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn tɛ parce que bi y'aw ye sendimitɔw ɲɛfiɲɛtɔw m'a dɔn u bɛɛ welela nin fɛti nin na pour k'u ka na musow fɛnɛ kun bɛ yan an ka musow u seko n'u dɔnko a y'olu fɛnɛ ye ni projet an bɛ fɛ ka sport nin ta pour que an ka musow non seulement u ka se ka s'u yɛrɛ kɔrɔ u ka se ka s'u ka denbaya kɔrɔ u ka se ka occuper u cɛ n'u denw na kosɛbɛ cogoya min na ni moyen dɔɔni b'olu yɛrɛ bolo sinon o tɛ siri mɔgɔ la u ka se ka taa kalan fɛnɛ na ka diplôme sɔrɔ u ka se ka fɛnw faamuya bi duniya ka teli n'i ma kalan sini problème de don voilà donc ni projet ninnu bɛɛ bɛ pour que vraiment an ka musow ka se ka taa ɲɛ parce que an fɛ ni musow taara ɲɛ an ka société bɛɛ de bɛ taa ɲɛ jɔn bɛ to so musow de bɛ so ka denbaya kɔlɔsi olu de bɛ denw ka éducation fɔlɔ d'u ma n'olu yɛrɛ ma éducation ɲuman sɔrɔ an ka système bɛɛ bɛ tiɲɛ donc ni projet bɛ kɛra c'est vrai sport b'a kɔnɔ mais en dehors de ça c'est pour an ka se k'an ka musow sensibiliser an ka se k'u duguma tintin cogoya min na u fana ka se u yɛrɛ kɔrɔ ka se ka fɛn dɔ k'u yɛrɛ ye pour k'u ka fɛn bɛɛ kana sigi mɔgɔ wɛrɛw la. kɔfɛ maa wɛrɛ kun bi kɛnɛ kan ale fana ye kuma ta ale hakilila kɛla min ye fɛn ye nin ɲɛnajɛ in yɛrɛ la ale ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye. Bon association Salama ani Tola Salama u bɛ sport de ka promotion kɛra sport ka promotion handicapé b'a la la preuve en est que nous nos enfants sont en situation de handicap donc an nana yan an yɛrɛ y'an ka fɛnw exposé bon an y'a ye an kelen tɛ albinosiw b'a la bon mɔgɔ façon caman b'a la
tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ content na kosɛbɛ n y'a dɔn vraiment nin ye fɛn mun ye an kelen tɛ bɛɛ de ko don an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u dɛmɛ walasa a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na parce que an denw ka ko de don ni denw ka ko fɔra yɔrɔ min na denbatigiw an man ka to sigilen n'an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ an ka kan k'o kɛ walasa k'u dɛmɛ. fɛn ye nin baara in yɛrɛ a parrain ni o ye groupe ɲɛta audiovisuel o ɲɛmaaba n'o ye Ibrahim Sidi Jire ye a jirala k'a fɔ ko ale fana ye kuma ta a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye. Ni ye nin ɲɛnajɛ in jate minɛ o kɔrɔ b'a jira ko mɔgɔ si kana to kɔfɛ walima mɔgɔ kana kɛ kɛrɛfɛden an ka sigi kɔnɔna na o de y'a to i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye lujuratɔ ye walima an bɛ siga mɔgɔ o mɔgɔ la k'a fɔ k'olu ye lujuratɔ olu bɛɛ ka ye a kɔnɔna na. Ayiwa i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ slogan min bɛ t-shirt ninnu kɔfɛ ko musomaninw kana kɛ den kɛrɛfɛ ye ayiwa an ka société kɔnɔna na fɛn min ye kalan fɛn min ye baarakɛyɔrɔ ye ayiwa an ka sigida yɛrɛ kɔnɔna na olu ka ko bɛ se ka ta ba la cogo min na sabu a fɔ ko ni muso kelen kalan ko i ye jamana kalan an m'a ye k'a fɔ sport mana fara kan ayiwa o bɛ baara in ɲɛ an bolo kosɛbɛ ayiwa o kɔnɔna na ne ka welekan ye k'a lase bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ko bolokɔni kelen tɛ bɛlɛ ta an kɔni b'a dɔn k'a fɔ n'i ye jija musow la a fɔ ko cɛba k'i b'a sɔrɔ musoba dɔ bɛ a kɛrɛfɛ walima a kɔfɛ an b'a ye k'a fɔ o kɔnɔna na ne nisɔndiyalen don kɛnɛ kan ka d'a kan i b'a ye lujuratɔw ma kɛ den kɔfɛ fɛn ye nin ko in kɔnɔna na musow fana ma kɛ den kɔfɛ fɛn ye nin ko in kɔnɔna na ayiwa ne bolo nisɔndiya de don ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲɛsin ninnu ma musow ni denmisɛnninw ka ɲɛtaa sabatili ma o don de i fana ka ɲɛtaa bɛ sabati inshallah. Nin bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ maa minnu tun bɛ nin kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔndiyalen don ka sababuya kɛ fɛn min ye maa banabaatɔw fo ka taa se maa fiɲɛtɔw ani fɛn min ye musolakaw ka se ka olu bɔn den kɛrɛfɛ la k'u bila kɛnɛ kan olu yɛrɛ ka se ka fɛn dɔw kɛ k'u yɛrɛ kɔni ta ten ko o kɛla ko ye ko min kɔni ye ko sɛbɛba ye ko u ka to ka nin ko ninnu kɔni kɛ ka caya Mali kɔnɔ ko olu kɔni mago b'o de la o baaraw ka to ka kɛ Mali kɔnɔ kuma bɛɛ. Nin de kɛra anw ye garisɛgɛ ye bi kunnafoniw kɛnɛ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn teleɲɛta sugantili la ka kɛ aw ka kunnafoni ta yɔrɔ ye aw k'an bɛn wagati wɛrɛ inshallah.